jamanadenw ma ko terorisi kɛlɛ, an b'a la sira saba fɛ. Sira fɔlɔ ye ka marifa ta ka na maaw jatigɛ k'u b'u dabolo la, o y'a dɔ ye. A filanan ye mun ye? O ye k'a kɛ ni kunnafonidi sira ye. Min ye a sabanan ye, o ye musaka ko min bɛ a la, ani namara min bɛ a la, ani warimara yɛlɛma min bɛ a la. Falaye, fila fɔlɔ in, olu de bɛ bi an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ, sabula an ka jamanadenw dɔw, olu ja tigɛlen don. Maa caman bɛ yen, o ja tɛ se ka jɔ n'a fɔra ko terroriste ka ban. Falaye, ni hala ma hakili fara maa min kan, maaw bɛ boli fɔlɔ ka sɔrɔ k'u kɔfilɛ. O hukumu kelen kɔnɔna na, an ye kuma min fɔ kunasini ko, an bɛ segin o kuma kelen de kan k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye. O ye k'a yira k'a fɔ min ye kibaruya di minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ, ja minnu bɛ bɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ, miirina minnu bɛ fɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ, an yɛrɛ bɛ minnu mɛn kuma caman, o b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na, an yɛrɛ bɛ baara min kɛ ni banbaanciwale juguwale kɛbagaw ka kibaruyaw ye, an k'o ko jateminɛ k'o don bɛrɛ la. O carili, o tilani ani k'o bila ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ, o de kɛlen don k'a to bi min ye jatigɛ dɔ faralen don a barika bonyani kan. Falaye, nin waati in na, maa caman bɛ k'a fɔ yɛrɛ ko Mali sira bɛɛ lajɛlen tigɛlen don. Dɔw bɛ taa fɔla yɛrɛ ka fɛnw yira, ka jaw yira, ka waleyaw yira min bɛ dɔ fara maaw ka jasiran an'u ka taa ni ka seginw cogoya kan. Ɲɔrɔnkaw fɛ yen bi, an ye kibaruya sɔrɔ Falaye, min ye Ɲɔrɔ ni Kayikaw ye, olu bɔcogo ko la, k'a dɔw bɛ yen, u tɛ se ka bolimafɛn yɛrɛ ta, sabula mɔbilitigi dɔw tɛ ka sɔn ka u ta. An b'a ɲini an ka mɔbilitigiw fɛ, k'a ɲini an ka jamanadenw fɛ, baara min bɛ yen n'a sigilen don sen kan, u kana segin kɔ ye a ko la, u k'u ka baara kɛ. Waleya minnu bɛ yen bi an ka jamana kɔnɔ, an k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Banbaanciwale nugawale kɛbaaw, olu b'u ta la, an fana k'an ka fasodenɲumanya waleyaw kɛ, an k'an ka baaraw sigi sen kelen kan min b'a to an yɛrɛ kana fujuru ka da ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko Kayikaw ko olu de ka fisa ni, walima ko Kayikaw de laɲinitɔ don, walima ko Ɲorokaw de laɲinitɔ don. An bɛɛ ka jɛ ka kɛ Maliden kelen ye, an ka wulikajɔ ni cɛsiri sabati yaasa laɲini minnu bɛ yen ninnu bolo, u kana se ka sen sɔrɔ. Falaye, ni ko kɛra, n'i ja tigɛra ka ban, o ye caman bɔlen i ka ko la dɛ. O la, an b'a ɲini Kayi mara maaw fɛ, k'a ɲini Ɲɔrɔma maaw fɛ, k'a ɲini Malidenw fɛ, u ka dɔ fara u ka cɛsiri n'u ka timinandiya kan hali bi. U k'a to maa minnu bɛ yen, u kana ban k'u ta u ka mɔbiliw la. Falaye, u k'u ta u ka mɔbiliw la. Baaraw bɛ sen na, labɛnw bɛ sen na min bɛna n'a to dɔ bɛ fara lakana ani taa ni ka seginw k'an ka dugu ni ɲɔgɔn cɛ. Anw tigɛlen don o la k'a fɔ ko o bɛna na kɛ, nka yann'o cɛ, an yɛrɛ kana ban ka ɲɔgɔn ta, an kana bin ninnu ka jan kɔnɔ, an kana fusamantiya don ɲɔgɔn na. Falaye, n'i ye kununko lajɛ, maa caman bɛ weleweleli kɛ: nin yɔrɔ in kɛra tan, nin kɛra nin yɔrɔ in na, nin fɛn sɔrɔla tan. Anw k'a jateminɛ dɔrɔn k'a fɔ k'anw ka jamana a ka bon. Bi an bɛ kɛnɛ min kan, a sera waati dɔ la sa, min ye finitigiw ye, u ka baara a ka ja u la hali bi, an yɛrɛ ka se ka an jɔ an jɔyɔrɔ la n'an mun ye. Telefɔni minnu bɛ an bolo, an k'olu senbɔ jajugu carili la, an k'olu senbɔ kuma kuntanw fɔli la, an k'olu senbɔ waleyaw la, waleya minnu b'an cɛ janya k'an kɔ don ɲɔgɔn na. Fɛn o fɛn bɛ yen n'an m'a faamu, aw kana ci maaw ma. Falaye, fɛɛrɛ kan ka kɛ fana dugubaw, dugumisɛnw, maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni k'u wulilen don k'u jɔ u yɛrɛ ye, u bɛ se ka dɛmɛ cogo min, o kɛra donso ye o, o kɛra dɛmɛbaga wɛrɛ ye o, o kɛra sira o sira ye, yaasa yanni wolomasiri tabaw ka kɛnɛ sɔrɔ, o k'a sɔrɔ olu sera ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye. Jamanadenw olu ka se k'a dɔn k'a fɔ ko ja armée ale fana ka wulikajɔ min fɔra, a b'a baara kan. Maliden kelen, sɔrɔdasi kelen, o ma nɔgɔn. Nka maliden kelen, miiriya ɲuman kelen, o bɛ se ka sɔrɔ. Sabula bi an yɛrɛ n'an sera k'an jɔ an kolo la k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka baara mun kɛ, ja minnu bɛ ka ci, kibaruya minnu bɛ ka ci, waleya minnu bɛ ka kɛ, maa wɛrɛ tɛ k'u kɔlabaw, maa wɛrɛ tɛ k'u ɲagaw, maa wɛrɛ tɛ ka dɔ far'u kan. Anw kelen minnu b'a ko la fala ye, anw de bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ. N'an y'o dɔn, an bɛ caman bɔ an kundoni na. A lajɛ fala ye, Jara Transport, u ye ko in daminɛ ni olu ye. U y'olu ka ja kɔrɔ dɔ ta k'o bɔ k'u ka mɔbili jenina. A ma ɲɛ fo Jara Transport muso yɛrɛ de bɔra sisan ka kuma k'a yira k'a fɔ waleya min fɔra, olu t'u yɛrɛ ye o kɔnɔna na. Olu kɔni ye Mali transporteur ye, wa olu bɛ yen bɛɛ lajɛlen kama yaasa u ka se ka baara ka se ka kɛ ɲɛ cogo min na, maliden bɛɛ lajɛlen dama ka kan olu ye. Nin kun kan ka kɛ transporteur ka occasion ye fala ye, u ka bɔ k'u bɔ u ka kɔkɔrɔma donni kɛ ka ta ka ɲɛsin Jara Transport ma. Malidenw yɛrɛ kun kan k'a yira fana k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen bɛ Jara Transport kɔ, yaasa a ka dɔn k'a fɔ ko min ye jigiya ye, o bɛ u ye. Nka bi foyi ma tiɲɛ fɔlɔ fala ye. Kibaruya minnu bɛ ka di, baara minnu bɛ ka kɛ, an ɲɛ bɛ fɛn minnu sigi sigilen na sen kan, a caman ye min ye bilikanboli don. A b'a don ɲɛ, a t'a dugusajɛ ɲɛ. Anw kɔni tigɛlen don min kan, Mali armée bɛ nin ko in fura sɔrɔ na fala ye. Hali sɔgɔmada in na, an balima dɔw taatɔ dugu dɔw la, an tɛna dugu tɔgɔ fɔ, u y'a yira sa ko jasiran bɛ yen fala ye. A dɔw taara nɔbɔ, i y'a dɔn min yera, mototigi kelen o de nana ka na sira da maaw ɲɛ, wa ka se ka mɔbili 500 bɛɛ lasegin ɲɔgɔn fɛ ten mototigi kelen kama. Sɔrɔdasiw wulilen k'a nɔbɔ ka taa sɔrɔ a kelen pe de don. Ɔ, o hukumu fana kɔnɔna na, an y'a ye k'a fɔ ko surɔ min ye bila bilakaw fɛ yen, olu ka polisiso ko bin taara ko ka fala ye. Min ye polisiso in ye, bin kɛlen ale kan, a yira sa k'a fɔ ko min ye mɔbili kɔni, u taara ni o ye. O la sa, a bɛ ɲini dugudenw fɛ u k'u hakili t'u yɛrɛ la o yɔrɔ in na kosɛbɛ, sabula min ye bamanciwale kɛbaaw ye, o mɔbili kelen in, u bɛ se k'a ta ka na ko wɛrɛ kɛ ni a ye min maaw m'u hakili to u yɛrɛ la o marabolo ninnu kɔnɔna na. Bi an ka baara min bɛ an bolo, an b'a fɛ ka baara minnu sigi sen kan, jamana yɛrɛ bɛ ka baaraba minnu kɛ, olu ka se ka ɲɛ, u ka se ka taa ɲɛ. Min ye jamanadenw ye, u jɔyɔrɔ min bɛ a la fala ye, o ye nin ye: kibaruya jugu, o k'o bali o ka cari, kibaruya ɲɛnama k'o ta ka o di. An yɛrɛ k'an jɔ an kolo la ka se ka waleya dɔw kɛ yaasa min ye armée ye, ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri, o bɛ se ka sinsin cogo min. N'o tɛ, an b'a dɔn cɔ k'a fɔ fɛn min filɛ senna nin ye fala ye, ko fura tɛ ka ɲini a la. Ayi, anw tɛ da o la cogoya si la, sabula a daminɛna Kaye mara min na, o min kɛra yen, an y'o kɛcogo ye, wa baaraw bɛ senna. Hali kunu an ye maaw sɔrɔ Ɲɔrɔ masurunnaw la, u y'a yira k'a fɔ armée b'a ka baara bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ kɔrɔlen cogo min. Maaw bɛ se ka taga u ka dugutagaw la, maaw bɛ se k'u ka taa ni ka seginw kɛ. Nka fan caman fɛ, i b'a ye k'a fɔ kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen sinsinnen don yɔrɔ min, o ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani bɔlɔlɔ siraw olu fɛ. Kibaruya jatiginta ni kibaruya jugu, maa ninnu ka kibaruya fɛn fɛn bɛ yen k'a don san na ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la, o de ka ca kosɛbɛ. Donc bi an ko an bɛ nin ɲɛbila kuma in de fɔ fala ye, k'a ɲini dugudenw fɛ u ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Jɔyɔrɔ la in ye mun ye? O ye kibaruya sanuma ni kibaruya ɲɛnɛma dili ye, yaasa jamana ale bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na. Jɔrɔna minnu bɛ yen, u bɛ ka ja minnu ye, u bɛ ka kibaruya minnu ye, u bɛ ka fɛn o fɛn ye, u k'a kɛ ni hakili ye, u k'a kɛ ni lakɔlɔsili ye, u k'a kɛ ni sɛgɛsɛgɛli ye. U kana fara maaw kan, maa min bɛ dɔ fara o ko bonya kan, o ko makama kan, o yeli ka maa wɛrɛw fɛ, maa minnu t'a kalama. Sabula an b'o dankun de la bi kosɛbɛ. Fala, i ye kibaruya ninnu caman ta, i bɛ tile bɛ ba, i b'a sɛgɛsɛgɛ, i bɛ taa bɔ min kan, i bɛ taa sɔrɔ o yɛrɛ a n'o cɛ ka jan. I y'a ja ta o, i ye a kibaruya suguya o suguya ta o, i bɛ taa sɔrɔ min fɔra, o n'o cɛ ka jan. Donc o la, anw minnu bɛ bɔlɔlɔ siraw kan kosɛbɛ, connexion ma anw minnu bolo, an fana ka fara an ka jamana kan, yaasa an ka dugudenw, an ka jamanadenw, an bɛ se ka bɔ nin kunnasiri in kɔnɔna na cogo min na. Maaw k'a dɔn k'a fɔ n'o tɛ, maa caman bɛ yen bi, olu yɛrɛ bolo wulikajɔw kan ka kɛ, mɔgɔw kan ka wulikajɔ kɛ k'a yira. Nka jamana ɲɛmɔgɔw Olu bɛna min kɛ Falaye don nataw la ani sanga nataw la, an k'o lajɛ. Nka fɛn in fana ka gɛlɛn, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. N'i k'i bɛ wuli k'a sɔrɔdasi kɛ, o bɛ taa wolo ko wɛrɛ fana na n'i m'a kɛ ni hakili ye, sabula dugudenw olu ni nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen ɲaaminen don ɲɔgɔn na. Maaw ka min ka di maaw ye ko ka marifa ta ka taa ci Falaye, o ka nɔgɔn armée bolo ni fɛn bɛɛ. Nka ni maa i taara i jugu ɲinitɔ taara i ɲin faga dun, o fana y'a ko la gɛlɛya dɔ ye. Nka baara bɛ ka sen na yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Nin ye an ka ɲɛbila kuma ye bi tilegan in na, yanni an ka taa n'an ka kibaruya tɔw ye sira wɛrɛw fɛ.